mɔgɔ 90 kɛmɛ sara la olu bɛ balo la diɲɛ kɔnɔ bana b'u la nka u t'a kalama o bana in ye mun ye jabɛti n'a bɛ wele bamanankan na sukarodunbana walasa e k'a dɔn n'a sɔrɔ bana in b'e la walima ni a t'e la e k'i jija ka video in lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan n bɛna jabɛti in yɛrɛ ɲɛfɔ i ye taamasiyɛn jumɛn de b'a la a bɛ sɔrɔ cogo di kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'e kisi bana jugu in ma foyi tɛ kɛnɛya bɔ an ka daminɛ ne ka kɛnɛya n'o de ye haminako ye ka kisi bana jugu ma ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ walasa ka kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na bamanankan na yɔrɔ kelen pe filɛ yɔrɔ min na n'o ye n ka chaîne sanfɛla ye ka d'a kan yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ n bɛ kuma banaw kan banaw taamasiyɛnw banaw kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi bana jugu ma o ta bannen kalo kalo sibiri fɔlɔ ni spécialiste dɔ bɛ jɛ ka kuma banaw kan sibiri o sibiri 21h wagati ne de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n ka chaîne sanfɛ walasa ne bɛ ka ɲininkaliw jaabi ni kuma min bɛ fɛ k'a fɔ walasa e haminako ye min ye n'o ye ka kɛnɛyako ye e ka se k'o ɲuman dafalen sɔrɔ jabɛti n'an b'a wele sukarodunbana walasa ka se k'a fɔ jabɛti b'e la walima jabɛti bɛ banabagatɔ la o tɛ se k'a fɔ cogo si la fo n'a sɔrɔ banabagatɔ ka sukaro o bɛ yɛlɛ wagati bɛɛ lajɛlen na a mana sukaro lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra dɔgɔtɔrɔso a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye n'a ye sukaro lajɛ i b'a sɔrɔ sukaro yɛlɛlen don mais o bɛ sɔrɔ min fɛ substance dɔ bɛ farisogo la n'an b'a fɔ insuline i b'a sɔrɔ o tɛ bɔli kɛ walima o yɛrɛ tɛ farisogo la n'a fɔra sukaro yɛlɛlen don o bɛ dɔn mun de fɛ i b'a sɔrɔ banabagatɔ a kɛw ka sukaro ta k'a sɔrɔ a ma dumuni kɛ n'a fɔra a ma dumuni kɛ a tɛ komi n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la ka d'a kan caman bɛ yen n'u wulila ka bɔ sunɔgɔ la olu bolo ko wagati de k'olu ma dumuni kɛ o tɛ a bɛ f'i ma dumuni kɛ wagati min na n'a sɔrɔ i ye heure 8 kɛ ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ hali n'a sɔrɔ tile kɔnɔna don o wagati la ni sukaro taara ni sukaro yɛlɛla walima ka bɛn gramme 1 ni 25 ma a bɛ f'o la k'a fɔ jabɛti b'i la mais a tɛ se ka fɔ cogo si la teliya la fo n'o y'a sɔrɔ sukaro lajɛra fɔ siɲɛ 2 ɲɔgɔn na ni sukaro fana lajɛra tile wagati o wagati a kɛra wagati o wagati tile kɔnɔna na n'a tɛmɛra gramme 2 fana kan dumuni kɛlen kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ siga kelen don a la fana k'a fɔ jabɛti bɛ sɔrɔ i la mais ni a taara fɔ siɲɛ 2 ni a yɛlɛlen don o bɛɛ la a bɛ se k'a fɔ jabɛti b'e la i k'a dɔn k'a fɔ jabɛti suguya 3 de don jabɛti type 1 bɛ yen jabɛti type 2 bɛ yen jabɛti gestationnel bɛ yen nɔ ni jabɛti suguya 3 in ne bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ye nka bi an ka bi video la n bɛna kuma jabɛti type 1 de kan n'o bɛ ye denmisɛnninw de fɛ yen kosɛbɛ dɔw b'a wele jabɛti insulinodépendant n bɛna o ɲɛfɔ i ye nka sani k'o ɲɛfɔ i ye e k'a dɔn k'a fɔ jabɛti ye bana ye min bɛ mɔgɔw fagala don o don a bɛ adamadenw bɔnɛna u ni na ala ye don o don da e k'i jija i ka tableau in lajɛ n bɛna min ɲɛfɔ i ye sisan i bɛna faamuya walasa e k'a dɔn k'a fɔ jabɛti tɛ bana ɲɛnama ye ala ye don o don da jabɛti bana a bɛ ye adamaden dɔ la san 1980 jabɛti yera mɔgɔ 1,108,000 de la san 2010 jabɛti yera mɔgɔ 2,280,000 de la san 4 dɔrɔn kɔfɛ san 2014 jabɛti yera mɔgɔ 422,000 de la fédération internationale de diabète o y'a yira k'a fɔ ni adamadenw n'u m'u hakili to u yɛrɛ la san 2030 la jabɛti bɛna ye mɔgɔ 438,000 de la jabɛti bɛ mɔgɔw minɛ la cogo min na i k'a dɔn o cogoya kelen fana de la a bɛ ka adamadenw bɔnɛ u ni na don o don walasa i k'o fana dɔn tableau lajɛ san 2016 jabɛti kɛra sababu ye ka mɔgɔ 43,000 k'o de bɔnɛ u ni na san 3 dɔrɔn o kɔfɛ ala ma janya san 2019 jabɛti kɛra sababu ye ka mɔgɔ 1,000,000 kɔ k'o de bɔnɛ u ni na nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ jabɛti tɛ bana ɲuman ye komi n y'a f'i ye cogo min na n ko n bɛna kuma jabɛti in sababu bɛɛ lajɛlen kan nka nin video in na n bɛna kuma jabɛti type 1 de kan jabɛti type 1 ale ye jabɛti ye jabɛti min bɛ denmisɛnninw de minɛ kosɛbɛ denmisɛnnin fitininw ou bien denmisɛnninw ka surun mɔgɔkɔrɔba la mais ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye fɔlɔ ou bien mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'u kɛra mɔgɔkɔrɔba ye n'u ma tɛmɛ san 35 ka se san 40 ma ale jabɛti bɛ ye olu de la kosɛbɛ ka tɛmɛ jabɛti tɔ bɛɛ lajɛlen kan nka jabɛtiw bɛɛ lajɛlen n'i y'u fara ɲɔgɔn kan ale bɛ taa 5 ka taa 10 na 100 sara la
wala sa ka fo diabète type 1 be la fo na soro substance be no na ma fo insuline iba soro o min be ke farsugo la na soro te bolke walma o eretino diabète type 1 na le mo gomne abke sabuye ka insuline ko dogoya farsugo la walma ka insuline yere go ban farsugo la ka sababe ke réaction auto-immune o be ke fo na soro farsugo la organe do be no nama wuli pancréas cellule do bula nama wuli cellule pancréatique na le fanga dogoyara ale te ka barake walma na le retiena wala insuline ti se ka glan walma insuline glanta o te bolike insuline dun fana ale joro babe adama den ka kenya la kadaka ale de be ke sababu ka sukoro na yelena ka jigi ka bla normal la ha heya nyumana walma abe bla bien kono fana wala sa ni wati mi kera ne ma dumuni soro ka dun ou bien ni mena soro ma dumuni ke wala sa bien soko bla kana joli sira fe wala sa e se ka fanga soro wati bela jenena ni insuline te o tse ka ke ni e fana ma sukoro soro no e glucose ne mo soro I fanga be ban abna ni kololo chamai wala sa e ka se ka fanga soro wati bela jenena e ka kenya soro fo insuline ale ka joro fa wala sa e ka se ka famia ni adama den dumuni ke alaja be ke chugomina na dama de dumuni ke dumunu nyimine ko fe abena kono barala nan na kono barala ibaye abe bayelema avec lipide glucide protéine mais glycine de ba na fa ko se na glucose o ko fa abena joli sira o fe glucose no na joli sira o fe insuline na ya fo na le ka bara ni alebe na fara glucose nuka kataka ka bare traverser kana wala sa kana do muscle la wala sa glucose ni se kana do e farsugo la wala sa e farsugo fanga soro fo insuline ga daele ni insuline nti no mo mina no e diabète to yi o teke o tugo yala insuline me gla kana fa werenya tukuni abato glucose ni se amara biena tu fe nebe smo kola wala ne ma dum do watina o glucose ni do bla farsugo la wala sa we kenan ma ko mi yere yire nya bala tugo na diabète mo go munna glucose be na no e glycide insuline be fara ko insuline na fara ka dogon aba faka be daila tise ka daile ale kele ba fo clé na ma se ka daile glucose be to kenema walma mo gomin fana fe no ni insuline yere fana tino glucose be na ko be do tise ka do soro nu ma se ka do soro ta ka ro chula o be se ka na joli kono tuni joli sara o fe o na cha yino nu cha ra ya be fo de ma diabète o mi ya don san diabète yere mi diabète fana be soro chuga do de la a soro chuga do o ye mu e folo abe soro bokolo fe iba soro diabète be isomogo do la faya sira fe ou baya sira fe ou fayre la walma bayre la walma isomogo do abse ka soro fe ni be sika a soro lu fe din fitini walma mo ma korba ko sebe ka soro ma foi ke diabète be sika soro abse ka soro fana dukon na fana fe na fara be soro dukon na fe to komi ini mo gombe sigila kol do bal blayla walma ul do ribna yele mai fe ote iba soro ni mimi bo fani bala jeli kelembi ni mo gomuna na soro abulu mo godola abse ka sawi dona na tola yali to yere la sinon abse ke fana me tamashem bala ne oye yere la walma ni oye mo gomina sika be kala ka fo diabète be atigila mo gola walma ne yere do fana sika be kala ka fo diabète bi la o tamashem do emu na ma fo polydipsie iba soro kuma be minogo be mine ibe jimi 600 don me cedron minogo be mine ba fi ma jimi ado fana mu yetuguni na ma fo polysyrie kuma be iba soro ibta nyingena suguna kela ibe kla suguna kela atitme wakati ndama do kadron suguna ke bla jimi ne tuguni ire ta do fe de do abse ka polyphagie fana bla ya be dumuni bake nga ite bonya abi ban senga ibe dumuni bake me ite ka bonya farite ka bo anyola abse ka ne sege bambali fana kuma be isege ndo iyerema abse ka nyega yeli fana no ye vision be si filele munke abse ka o ba fana yelema dibe se ka do nyekoro walma yorobe ki nyekoro chugo do la yira temi famia o ba yira ne ni tamasien fen ila ikana sigoro kele ikana tuno liyeso igijija chugo bela jenena ika se kenena tigila mogoma ikata nyanyini ka don na soro fen kele minedo wala sabe kenana nyuma soro kadaka eka kenana nyuma soro eki halitu nbela jenena eki halitu ga damadiala o de ne hamina koy ikambe
sibiri natɔ n bɛna jabɛti type 2 n bɛna o ɲɛfɔ ye walasa i k'o fana faamuya.